nana ya o ye siyɛn saba kalo kɔnɔ siyɛn fila ka n'a san n nana siyɛn fɔlɔ kuranko ni jiko la bi église catholique ɲɛmɔgɔw olu de ye hôpital ba in dilan miliyari 1 ni miliyɔn 400 u y'o kɛ u tun b'a fɛ gouvernement yɛrɛ ka n'a ye k'u fo o la ka inauguration kɛ n nana ka église ɲɛmɔgɔw fo k'u fo dante foli min na hôpital kelen tɛ dɛ n'a ye jateminɛ kɛ ni kumaba o kumaba n'a wulila Mali kɔnɔ église b'i da don a la ni gɛlɛya sera a kɛra le front social a kɛra le front politique ni gɛlɛya nana cogo o cogo ni diinɛ ɲɛmɔgɔ y'u da don a la i b'a sɔrɔ église b'a la cardinal Jean Zerbo y'a fo kosɛbɛ parce que maakɔrɔba don i b'a dɔn ni kɔrɔla tu n'es pas solide mais ne ye min kɔlɔsi don o don ni kumabaw bɛ yen ni koba bɛ kɛ Mali la n b'a sɔrɔ yan ne yɛrɛ y'a ye n ye n dabali ban ko ma e nana mun na yan a ko ale tɛ na mun na k'ale na Mali ko la parce que ni hôpital in a bɛ fɔ ko église de y'a jɔ mais en réalité sankaw bɛɛ bɛna furakɛ église in kɔnɔ maliyɛnw yɛrɛ bɛɛ bɛna furakɛ église in kɔnɔ donc u ye min dilan en réalité u ye gouvernement dɛmɛ u ye maliyɛnw dɛmɛ donc an kun tɛ se ka to kɔfɛ n'an ma na u fo o la n nana u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn a fɔra n ye yanni n ka bɔ Bamako ko gɛlɛya dɔ b'u kan administration fanfɛla bɛɛ ko papier dɔ ma dilan n k'u ma k'u ka délégation bila ka taa Bamako ministre de la santé a bɛ baara dɔ la bi ale ni ordre des médecins u bɛ ɲɔgɔn da lajɛ k'u ka papier dilan k'a d'u ma parce que min ka gɛlɛn o ye ka hôpital jɔ ni hôpital jɔra kɔni a se k'a fɔ ko papier ko de bɛna kɛ hôpital tɛ se ka baara kɛ parce que an b'a fɛ en tout cas gouvernement de transition b'a fɛ maa o maa ni initiative ɲuman b'a la ni idéw b'a la n'a b'a fɛ ka fɛn ɲuman kɛ Mali la a kana n'a fɔ fiyewu ko papier ko yuruguyurugu ko de y'a bali a ka kɛ parce que o de bɛ jamana jɔ olu de bɛ jamana jɔ initiative bɛ mɔgɔ minnu la par exemple olu ye hôpital jɔ yan dɔw yɛrɛ bɛ se ka fɛn wɛrɛ sigi ka kɔlɔn sen ka ekɔliso jɔ ka siraw dilan yɔrɔ dɔ la donc an nana u fo o la ka église ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo à travers ka Mali chrétienw bɛɛ fo k'u fo dante foli min na u ye occasion ta fana ka welewelekan bila ka taa sankaw bɛɛ ye u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a f'u ye ko décentralisation min filɛ nin ye gouvernement de y'a kɛ mais région ressortissant de la région olu de bɛ k'u ka région jɔ gouvernement ye comme dugutigi den caman b'a bolo 20 région 20 nafolo t'a bolo k'a bɛɛ dilan siɲɛ kelen donc ressortissant de la région olu fana bɛ se ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka ko caman kɛ n b'a dɔn sankaw caman bɛ Mali la initiative b'u bolo nafolo b'u bolo maa baw don n'olu fana y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ne bɛ welewelekan bila u bɛ se ka ko caman k'u ka région la o fana bɛ se ka dɔ bɔ gɛlɛya la ka tila ka fɔ sankaw ye ka fɔ église ɲɛmɔgɔ ye u ka dugawu kɛ an ka armée ye Mali l'armée bɛ kɛlɛ min na bi a bɛ kɛlɛ min na bi u ka kuma ma caya mais an b'a dɔn u ye résultat min atteint a bɛ tile 10 kɔnɔ résultat min sɔrɔla dans la lutte contre le terrorisme a bɛ san 10 bɔ o ɲɔgɔn ma deli ka kɛ donc u ka dugawu kɛ an ka soldats an ka l'armée parce que c'est parce que dɔ bɛ k'u ni di bi parce que kɛlɛ bɛ Mali fan bɛɛ la dans toutes les régions aujourd'hui il y a des opérations militaires jamanadenw bɛ dɔ kalama u tɛ dɔ kalama donc même maintenant peut-être dɔ bɛ kɛlɛ la dɔ bɛ se k'a ni di pour que Mali ka suma an ka dugawu kɛ olu fana ye k'a fɔ u ye ko Mali tɛ ni ɲinɛ u kɔ jamais donc u nana o kumabaw de fɔ san maintenant ni seginna o ye ne siɲɛ 2nan ye san donc u ye problème minnu posé n taara région minnu la
a kɛra Buguni o, a kɛra Sikaso, a kɛra Kucala, a kɛra San, a kɛra Segu, a kɛra Ɲoro. N bɛna n ka cabinet réuni ni ministre an ka lajɛ u ye laɲini minnu kɛ jumɛn ni jumɛn de bɛ se ka dilan parce que hali n'u ye fɛn 4 fɛn 5 ɲini hali n'an sera ka fɛn 2 3 4 kɛ yanni transition ka ban o ye ŋaniya yira de pour que u k'a dɔn tigitigi ko an mana dɔrɔn ka kuma ka taa donc o fana pour que a se ka ɲɛnabɔ an kuma k'u ka sɛbɛn kɛ par exemple le maire madame le maire ani gouverneur u ye discours minnu kalan bi gɛlɛya min b'u kan o bɛ yen donc ne ka conseil b'o discours ta donc an bɛ réunion kɛ olu de kan hali ni ministre de la santé ministre des infrastructures ministre de l'énergie parce que olu ka ko u ye kuma minnu fɔ n ye bi lycée ko b'a la courant ko b'a la sira ko b'a la ani gɛlɛya min bɛ sɛnɛkɛlaw kan o de ye u ka problème ani u ka région yɛrɛ ka opérationnaliser pour que région ka se ka jɔ donc o kuma ninnu an bɛ t'u lajɛ min bɛ se ka dilan a bɛ dilan parce que ko ka ca gouvernement bolo bɛɛ b'a dɔn sisan bi an bɛ kɛlɛ min na jamanaw dɔ bɛ yen u bɛ yala yɔrɔ bɛɛ la u bɛ taa conseil d'administration bɛɛ la ni Mali dossier bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la u b'a bloqué hali semaine passée u taara BOAD conseil d'administration la ko ka maliyɛn dossier bɛɛ bloqué ka nkalon da Mali kan ko Mali y'a ka constitution suspendu ko Mali y'i ban ka kuma maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ assise bɛ sen na ka to fɔ pour que ka Mali bali dɔ bɛ yala ka taa hali arabu jamanaw la ka ko bɛɛ kɛ pour que warisi kana don Mali la n'o gɛlɛya ban kan an kan ka cɛsiri an b'a dɔn n'an ye cɛsiri na an ni Ala ni jamanadenw ka duwawu an ka diinɛ ɲɛmɔgɔbaw u ka duwawu dugutigiw ka duwawu jamana bɛ jɔ donc n nana o kumabaw de fɔ yan ka duwawu ɲini sankaw fɛ ka duwawu ɲini église ɲɛmɔgɔw fɛ ka duwawu ɲini chrétienw bɛɛ fɛ ka duwawu ɲini silamɛw bɛɛ fɛ protestants bɛɛ fɛ ani hali min tɛ o diinɛ si la min ye maliyɛn ye ka duwawu ɲini u bɛɛ fɛ u ka transition Ala k'a dɛmɛ pour que an ka se ka Mali bɔ nɔgɔ la n nana o kumaw de fɔ u y'o fɔ Kinparana ko Mali b'a fɔ n'a fɔ banabaatɔ banaba de b'a la sisan bɛɛ bɛ taama Mali kan bon an b'a fɛ k'a furakɛ k'a lasigi k'a lajɔ a sen fila kan k'a lataama n'a taamara fana a ka tila ka boli yanni transition ka ban o de y'an ka baara ye o dun tɛ se k'a kɛ ni duwawu t'an kɔ ni duwawu t'an kɔ baara tɛ se ka ɲɛ donc an nana duwawu de ɲini maliyɛnw den fɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ dugutigiw fɛ ani maliyɛnw i kɛra maliyɛn o maliyɛn jeunes musow cɛkɔrɔbaw musokɔrɔbaw bɛɛ ka duwawu kɛ ni duwawu kɛra Ala barika la parce que ŋaniya min b'an la an de b'a dɔn ŋaniya min président de la transition du gouvernement la an b'a dɔn an nana o kuma de fɔ hakɛto b'a la salli ala Muhamadu